jabaran na jeba ambe au bela jele fu dante fu limina au munu ba fle sanga naka wakati anga bololo stra ale fe mali kona ya kata se mali ko kana ma foli bele ba ambo ta ni ka odi au ma biye sibiri janvier kalo kletan ani nani samba flani muga ani saba ay nyo sora na kokura bega kuma ale jemuka o keneka bega kuma e jemuka meni abe lasi au ma mali kuna funi ale jabarani sanfe sibiri o sibiri kadam ne ne kaya tan ani kile kata kunche akaya tan ani fla o ma la bi anye invité kuraw ni ga olu soro an bolo koro kokura sibiri temeni aya fo na cogo mina ka kila ka masara mani dele ay bi sibiri fana ni ka o yirana o kuma la aw munu be ka fle ni wakati na amba fo ko akaw bismillah jemukan ale wati seleni ay wasabi invité munu nulu be mbolo koro sa o de kilimure ya fan fe Boubacar Bokoum ale ye président du parti africain pour l'intégration et la souveraineté flana sa ale koni ni tale chien folo nga plateau ka ni ale chien flana no Pape Diallo e mouvement yera wolo debout sur rempart ale ye o may ale be numa ya fanfe o kuma la ayo bismillah ni che ika welele la kilifoni wakati na ka ilame babe fo mali kono mali kokan ka malien bella jo dele don kiramanto yala o jaray ala ka jamana basigi awni ci yaw kan dalila awna nanga wele jabi o jaray ko sobe foli kan memi bolo ka la se mamunu be kan la jeni wakati na mamunu be kan wel an lameni wakati na ku befo ku wali mando ka ka teleso era nyama ofo ni hakilina nyuma ina parce que jamana joy femu ye amanogo donc ambe Allah taala deli anga furo be ala ka yafu bela jelema munun tora maliko kelela munu ya ankon ala ka hino bela jelena ka do ke ala ka jamana basigi ala ka malion kambe ala ka na kuma progotole mo anda ala ka kuma do anda mu ye jamana jokmay amen Diallo. Ok, donc Aïcha Kouné Diva on sur la Keneka vraiment ni sonje o kuma la menga foli fra encore retaka beaucoup ay do mu fana ke amina babu mun damne a resababu ye alsa ka ke ere ni sonja bay anga jamana konnana ani blasarli mi sababu ye alsa faso jobrao wasika udzu wasika lami wala sa faso baraka sika anyenga demando bekelina bekasika na faso ka kungorota voilà merci ay wasa yana nga do anga question ulu konna la o munu be ka la yani wakati na ambita siblake kata anga fintigila ka munu be no bingani wale kontara ka anga fintigila ka ulu segere tarata temene janvier kalo kletan samba flani muga ani fla akera ja aleni jafara be ni nyonche bingani wale fla nyere konna la sa gumara alini masina fene be ala bingani wale nkera sa wiye ka anga fintigila ka ma tan aninani ni ka ulu bone unina ma tan ani kele ulu jogina anga bulma fen kele fana no fintigila ka utay o chiena ma jugunun ta fanfela la sa usira ka dankari karogena dine tigila ma bisaba ani kele na ka klatuni ma munu jogina ula sa okera ma kelenye uyota ninga tanai anga fintigila ka munu tora ni kelela amido ke alaka bada dali alaka onoyo wi alsa alaka anse jugula alaka na jugu alaka na ulu siena kele kon beta antora mana ge chugo koni ini jugu mana kar nyogona dobe to ala mala ala ka limanadi bamagato komoko luma sisa amina do anga question ale konnala monsieur beaucoup 14 janvier no ebiye anga chama fanga jamana nyama no yo colonel Assimi Goïta ayake journée de souveraineté anga jamana ka yerma horonya ayake ni oye mala biere yoye amsika foko biye a sanflanai kasawa ke salo anya afiti donc aya ke journée chômé payé fene jamana de ulu kama hakilina jume okula ka foli blela ikani nyingali na ka jamana nyema ere foni hakilina ina parce que ni ya jetemene 14 janvier ka foko souveraineté do misaliado parce que peut-être que a fochugola be se ka mo do toro parce que indépendance était bikoyi parce que depuis 60 on est indépendant. Donc bibi na ni na souveraine ko fo peut-être que ate famuya. Mais en kanga hakli jakaboke ka amboyoro jatemene parce que adama de ni ti bofandon ita yorobi ko nafli. Donc na ye nyogo nyininga ka nyogo famu ambaye ka fo mina mundirama amina ko falente. O ki boy mina mundirama
a minan jɛngɛna dɔw bolo donc a ka kan an ka ɲɔgɔn ɲininka an bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ lahalaya jumɛn na donc an b'a fɔ a ma nazarakan na réaffirmer la souveraineté donc o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ fɛn dɔ kun dira nka a ma dafa fɛn dɔ kun dira a tilala ka jɛngɛ an bolo an kan k'a latilen donc n'i y'a bila o minan kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bi na lahalaya kɔnɔ parce que hakilina mun bɛ yen mun ye yɛrɛma hɔrɔnya ye a kuma fɔlen don nka a lawaleyalen tɛ o dun o tɛ se ka kɛ ni an man an jan an yɛrɛ la k'a fɔ an kan k'a lawaleya parce que kabini 60 fo ka na se bi ma an y'a ye gɛlɛya caman ye an ka jamana in sɔrɔ coup d'état 5 ɲɔgɔn na ka bɔ banbanci kɔrɔnfɛmɔgɔw rébellion 4 ɲɔgɔn na donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ sigilen don fɛn mun kan majɛ dɔ b'a la donc n'an y'an yɛrɛ ɲininka an b'a ye k'a fɔ majɛ fana caman bɛ yen n'i y'a ye o bɛ kɛ kɛnɛmajugu bɛ i da kɔnɔnajugu de kan ka o baara ninnu kɛ donc gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan an b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ nɔba b'a la donc n'an ko souveraineté o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko anw nɔ t'a la parce que janfa in ye anw yɛrɛ de fɔlɔ ye yan'a ka se maa wɛrɛ ma donc a ka kan an kan ka ɲɔgɔn ɲininka bi na an ye jamana in mara lahalaya jumɛn kɔnɔ donc minnu ye jamana mara bi don sera u kan ka se ka bɔ bi ka kuma pour que jamanadenw minnu wolola 90 kɔfɛ olu ka se ka faamuya dɔ sɔrɔ jamana taabolo la donc an kan ka ɲɔgɔn ɲininka mun de bɛ yen parce que bi na an bɛ lahalaya mun kɔnɔ diɲɛ bɛ taabolo kuraw de kɔnɔ donc an tɛ se k'a kɛ komi ni an tun bɛ 60 wagati la donc bi an bɛ lahalaya kura mun kɔnɔ an kan k'an yɛrɛ ɲininka anw denw na anw mɔdenw olu bɛna bila minan jumɛn kɔnɔ donc hakilijakabɔ in b'o yɔrɔ de la donc souveraineté in a b'a minan kɔnɔ fɛn fila bɛ yen nɔ mun b'an jɛ bi o ye yɛrɛma hɔrɔnya ani kafo ɲɔgɔn na donc o de y'a to an ka parti kɔnɔ an ko parti africain donc farafina bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka intégrer ensuite an kan ka yɛrɛma hɔrɔnya an k'o kan ta ye parce que a tɛ se ka faamuya k'a fɔ maa kalannenw kodɔnnaw b'an fɛ yan dugukolo jukɔrɔ nafolo b'an fɛ yan nɔ ji bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yen mais anw dun bɛ se ka kɛ diɲɛ jaka ye cogo di k'a fɔ ko bɛɛ bɛ na ka ni i sago ka an na an sigilen don an bɛ k'o filɛ donc wagati sera an kan ka an hakili dayɛlɛ k'a fɔ an fana tɛ kɔfɛmaa ye an bɛ se minnu y'a kɛ olu man sa ni anw ye minnu bɔra nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ caman tɛmɛna nin sira ninnu fɛ n'i ye Chine ta u ta wagati man jan n'i ye Corée du Sud ta a ma mɛn kosɛbɛ olu tun bɛ taa juru ta Sierra Leone ani Liberia olu de bɛ kiya dilan bi donc mun de b'a to an b'a fɔ ko anw ta in tɛ se ka kɛ i mana fɔ wagati u b'a fɔ aw kɔni ni aw bɛ dugukolo min sanfɛ o na anw bɛ mun sanfɛ olu tɛ yɔrɔ kelenw ye parce que aw bɛ ka fɛn fɔ fɛn minnu tɛ se ka kɛ adamaden n'i dalen don i yɛrɛ la fɛn tɛ yen nɔ mun tɛ se ka kɛ ni ala ka yamaruya ye n'a ma kɛ ala kota ye n'a ma kɛ ala sɔsɔ ye n'i taara ni fɛn fɛn ye ni dilanni sira don n'i y'i cɛsiri a la a ma fɔ ko gɛlɛya t'a la gɛlɛya b'a la parce que i bɛ misaliya ta an bɛ ka fɛn mun ɲini bi a tɛ se ka nɔgɔya an bolo parce que an ma kunu fɔlɔ hali ni ye mobili di adamaden ma ka carburant k'a kɔnɔ ka tile k'a la n'i ma maa bila a kɔnɔ mun b'a boli mobili in tɛna se ka taa n'a yɛrɛ ye donc bi na an hakili la o minɛnw bɛɛ b'an bolo mobili b'an bolo carburant b'an bolo fɛn bɛɛ dafalen don donc maa min bɛ se ka an sama ka taa n'an ye an mago b'o maa de la donc n'an b'a fɔ o ma ko leader un leader qui a un très bon leadership donc jamana mago b'o de la pour que ka jamana bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ donc anw bolo souveraineté in a b'a minan kɔnɔ bi ka mɔgɔw hakili jigin k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya mun fɔra a bɛɛ dafalen t'an bolo an kan ka kunu ka an cɛsiri ka baara in lase a seyɔrɔ la minnu tɛmɛna olu y'u seko kɛ a danna yɔrɔ dɔ la nka an kan ka a dalafa maɲana mun ma yɛrɛ wolo pap salon ta ɲa y'aw jɔyɔrɔ aw jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ salon 14 janvier la bokum bɔra sisan k'a fɔ yala e bolo journée de souveraineté a b'a minan kɔnɔ voilà donc a fɔra cogoya min na ko nin na janvier tile 14 ko o ye ka jɔnjɔn ka ta ka di jamana ma ka da kan k'a fɔ ko koba de kɛra jamana kɔnɔ san 2000 janvier kalo tile 14 san 2022 n'o ye salon ye koba dɔ de kɛra ni o san min ye bi ye o san kelen de ye bi ye voilà donc pour que san fila fɔ mais o san kelen de ye bi sama yɛlɛma voilà sama yɛlɛma fɔlɔfɔlɔ de ye bi ye voilà donc jansa de don ka kɛlɛ wulikajɔ de bɛ yen k'o de jansa donc mun de kun kɛra i y'a ye k'a fɔ ko a bɛ waatinin bɔ
an ka jamana kun binna gɛlɛyaba kɔnɔ jamana kun kuma sulula n'a kun fɔra k'i yɛrɛ maliyɛn ye f'i bɛ maloya bin kɛra anw kan lagosili kɛra an kan fagali tɛ fagali min ma da an ka jamana kan an ka danbe kun lagosilen don jamana hɔrɔnya o kun tɛ yen pratiquement tuguni kɔngɔ kun bɛ yen miirisiw kun bɛ yen yɔrɔ bɛɛ ye jeli ye tasuma taara foyi tun tɛ maliyɛnw na o waati kelen de la mɔgɔ minnu tun bɛ diɲɛ kɔnɔ ni olu tun kan ka dɛmɛ don anw ma olu de kɛra sababu ye ka gɛrɛtɛ tɔ tinti an kan an y'a ye k'a fɔ ko salon o janvier kɔnɔna de la CEDEAO y'a ye ni gɛlɛyaba in de kɔnɔna na ka tila k'a fɔ tuguni k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma tuguni ka gɛrɛtɛ de sigi anw kan sisan donc o gɛrɛtɛ min kɛra ka ɲɛsin anw ma sisan ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma minnu bɛ bi n'u tun bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la walasa ka se k'an bɔ o kumasuli kɔnɔna na o y'a se k'u bɛ gɛlɛya las'u ma donc ka tila k'a fɔ tuguni ka fɛɛrɛ bɔ cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka barika bonya jamana kɔnɔ fo jamanadenw ka wuli o ɲɛmɔgɔ kelenw fana kama tuguni jamana yɛrɛ tɔ yɛrɛ ka ci complètement ka to jugu yɛrɛ bolo ten kosɛbɛ donc o ko minnu kɛra ni CEDEAO ye sanction ta Mali kama maliyɛn ɲɛmɔgɔ de bɔra fɔlɔ ne hakili b'a la a donna an ka ministre colonel Abdoulaye Maïga a bɔra k'a fɔ ko a répète 3 fois ko CEDEAO ye gɛrɛtɛ min kɛ anw kan ko ka dɔgɔ dɛ ko Mali yɛrɛ fana bɛ sira bɛ datugu ko ni CEDEAO tɛ fɛn ladon ko Mali fana tɛ fɛn labɔ donc o kumakan min bɔra o kɛra sababu de ka jamanadenw dusu de lami donc u camanba de kɛra k'u bolo di ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ka kɛ kuluba kelen fanga kelen ka sɔrɔ ka jaabi di jugu ma donc o jaabi min kɛra jamanba de bɔra o la 14 janvier 2022 n'o o ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance la donc o bɛ an tila jigin fɛn fɔlɔ min na o mun ye a fɔra an ka jamana kɔnɔ ko jugu mana kunbɔ kɔnɔna ani kɔkanna na ko saya o ka fisa ni malo ye donc maliyɛndenw de y'a faamuya k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka danbe an bɛ wulikajɔ kɛ n'a ye an ka hɔrɔnya jamana hɔrɔnya an bɛ wulikajɔ kɛ n'a ye an ka jamana jɔnjɔn n'o ye vert jaune rouge ye ko bi ko o rouge ma yɔrɔ dɛ k'an b'an ɲɛsin o de ma bi an pɛrɛnnen don bi ka anw ni de di an ka jamana kana malo donc o wulikajɔba yɛrɛ min kɛra dɛ n'o kɛra mɔnɛbɔ wulikajɔ ye ni farafinna bɛɛ ye Mali ye nin wulikajɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na u ka ɲɛbɔ an fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali bɛ ka sira min ta ka bɔ jɔnya bolo il faut que farafinna yɛrɛ fana ka bɔ o jɔnya bolo kɔnɔna de la donc o ko min kɛra o don depuis maliyɛnw ni parce que an ka hymne national fana b'a fɔ tuguni ko n'an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la k'an ka kɛlɛ ka kɛ kelenya ye parce que jugu bɛ na de k'aw fara n'aw fara la o bɛ s'aw la donc pour que aw ka se ka se jugu la fana fo aw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'aw bolo di ɲɔgɔn ma k'aw hamiya kɛ kelen ka ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ dɛ donc ka kɛ o kelen sisan donc o kɛra barikaba de bɛ don o la o kumana a bɛ jugu bute donc depuis le 14 janvier 2022 a ye k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra o kɛra sababu ye ka galabu yɛrɛ de don an ka ɲɛmɔgɔw la u wulila k'u jɔ k'u titi fasodenw kan k'u ɲɛsin jugu ma n'o ye faransi ye ka sɔrɔ k'a fɔ faransi ɲɛna an de ta ye an ka jamana kan an de ta ye an ka jamana ye an sago de bɛ kɛ an ka jamana kan donc o tun bɛ tintin min kan président Assimi Goïta bɔra ni o de ye ko Mali souveraineté Mali masaya a lasigina ka di jamanadenw ma wa an ka jamana kɔnɔ tuguni ni fɛn saba de bɛ yen o tɛ négocier ni mɔgɔ si ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye mɔgɔ si tɛna fɔ an place la a ka d'an ye ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ kɔnɔ n bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ mɔgɔ si tɛna diya waati di an kan tuguni o de y'a to a y'an bolo bɔ faransi bolo ka tɛgɛ di Rusi ma ka minɛnbaw sɔrɔ filanan ye min ye ni ko o ko bɛ kɛ jateminɛ de bɛ kɛ fɔlɔ ko est-ce que Mali bɛ ta sɔrɔ a la fɔlɔ wa ni maliyɛndenw t'u ta sɔrɔ a la o tuma Mali yɛrɛ tɛ da don o kuma na o de y'a to an y'an ka sanu ko kuma ninnu na an commencera sisan k'u tubabuw dabɔ a dɔɔni sanu ka kɛ an yɛrɛ ta ye sisan donc o caman de bɛ ko ninnu bɛ sen na sabanan ko min ye o ye jamana yɛrɛ i b'a fɔ hɔrɔnya ou bien jamana masabaya a tɛ lanɔgɔ fan si mɔgɔ o mɔgɔ bi ni Mali sigira ni m'an bonya an t'i bonya ni y'an dɔgɔya an bɛ dɔgɔya Abdoulaye yɛrɛ Mayiga y'a fɔ a taalen ONU kɔnɔna na a ko bon bi Mali bɛ yɔrɔ min na sisan ni cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ k'an nɛnɛ an t'a sara
ni barkele ci en famille mugu fa kelen ci la donc o jose no femme talen do abolo comme on film ya ba yoro voilà donc o comme de mun kera de donc a yira la fo ko bibina tiers la amsi a fo ko jamana masabaya a souveraineté a blala a mina kono sisa donc bi Mali ani kunu Mali o te clé c'est-à-dire asimika Mali ani ibeka ka Mali te Mali so tele amma fo ko ala ga ine ibeka la voilà mais bon c'est ça ko boyon na sisa donc ambe ko o masabaya donc ambe ga o de en fait ko di ambe ga tere nu ni na je fo kanyeshi o de massa o ta jasali voilà donc jasali bi agese bi ka nyeshi o ma ko wala sa mako ki bunya yere de bi yere bunya folo donc ni yere bunya mako to bi soro ka bunya ta ninga o nyeshima avec o chuko yala anga monsieur beaucoup mena yi fanfe jalo ka se ga reposer doni anga lu koni anga jamana nyama no Asimi Goitai kololala Asimi Goitai société civile ma nyama doko kun temenina aya yira ka fo ko akuma na femi kan o de yurugu keleli aka kuma fama bolla o kan yurugu keleli monsieur beaucoup est-ce que jamana in kona amsa ka fo ko yurugu be se ka kele ka ban a be se ka kele ka ban a mangelen yere chogodi ka sababu ke yurugu keleli korote ka fo munu ye tieni ke ko bo mine ko don kasola yurugu ya yoro fegema yoro e wote kobai olu keli baye ka fo an yere ka tableau la gele anu mala Asimi da sero olu ma ka sababu ke no minana olu yere de bitla ka ta delike donc o ye adamaden ya ko ye donc olu te kobawe mais mun ka gele ni ya me ka fo ibe yurugu kele fika soro de nyini folo soro de nyini maintenant gele munumba anga jamana kono o ye d'abord anti barake ka soro ke soro fana boso yoro la janfa ba kono a sabana ye munye sharati ke akechugo nyumana ni fin saba de be jamana basiki bibi na ni jate meneke ambe talike warko kan parce que ni ame souveraineté ika souveraineté be seme jumena ika soro ika bara ani ini jamana tobe sani fere ke ni hakilina munye mbalmake dasera yoro ma yesanu ko kuma fo me ibaye ka fo wakati temenona keme sarada abe fo ko malita ye mugaye no o mugan fana ti tien parce que jate tambul mu ma don ka fo hake jumen bora sanum bi wanga jamana yere ko anga jamana kono anta nyedo o koray muye ka fo e ka mishisan muso ye ko nete se mishi kan tige chugola ntsa buso chugola itara di waye ke makaka buso ye waye ke tato betane ka sogo be ka goloto e bolo ka kungoloto e bolo ko madame ko ni e ni roy ay ne be kala gula ko imbo de ay kala be kula maintenant ni angonga mbo kuma fo minu mo be bo ba fo jangwala gana yan fanfe golobe dungoy ango awo golobe dunyi sey me dungoy o fana be dun budo be sogo la koy kungolo la koy nemba kono donc kuma imbe be munumuno de no fo wode ba to entreprise minière ba fo ko ambe RSE respecté ambe école sojo o te ka baraye ibanga hake damma on de ba ka ansagoy donc nafolo nyini ni folo yo oyi donc femunu ni ala yo do an garsigala o ka kanta e folo o koro ka fo souveraineté ba to ambe seka hake mundi waye kema on de bo o latke ka fo yeni baranke bara chanyendo ika hake ni mugande itaye binande itaye sogo doni me seka dima ibitano e o be famu o chogola donc ni boro kono ibaye ka fo famu ye anga economy yere fambaye no e sene bagamara ani moni lu de non te bala ka sababu ke nazara munu yere ni on be barake nulu bolo ba anga warka ulu yere te fe ulu ka sansoro ni ye misale ta bagine da folo tomati kumbe sene o yorola so chama kumbo barola izunu ndlala o hakela mais maw soro la maliona munu ni mawero yu bolo de nyoma ko lu izunu nyongri ka muso bo barala ka o izunu datu parce que ni italita munu me tomati fera amma mais ulu te fe o ka yiruwa donc mami mbese ko financer ko fara o baraw de beke donc fo bi anga wuli ka laja ka fo sene munu ni anga jamana don famba be o kan donc bara de beke ulu yorola o de économie réelle
maintenant ni ma baara ko kan fo e be finance de kono finance koro e mo dongo do e be juru de ta ka juru sara parce que dongo do e be ta imo la e be ta CDAO la ka fo ay juru do na juru mun dumbe do la condition bala d'abord intérêt bala o e kelenye o tika projet nyanama fana financer parce que projet fin ni projet de développement réel do o tout dado la wa fo ku tise ko ke mais bibi na ni ko kibe na ni kalan mun ye anga lili yɛrɛ parce que denmisɛnninw de jamana ɲɛta sinsin bere ye n'i ko k'i bɛ kalan sinsin bi i mago bɛ nafolo kasabe mun na pour que ka kalan yɛrɛ dilan a wari tɛ d'i ma e dun bɛ taa bɛɛ ɲini kɛnɛma de a wari tɛ d'i ma mais n'i ko k'i bɛ taabolo wɛrɛw kalan mun ye nazaraw ka taabolo ye minnu b'an bɔ an ka tabiyaw kɔnɔ n'i ko k'i mago bɛ wari la k'o de baara kɛ o wari bɛ d'i ma donc o kan k'a to an k'a faamu k'a fɔ an man kan jigi da ninnu kan ko ninnu bɛ anw dɛmɛ anw ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ donc a ka kan bi an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sɔrɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di sɔrɔ yɛrɛ bɛ kɛ cogo di sɔrɔ mun tɛ juru ye kɔfɛ mun ye anw yɛrɛ ka baara sɔrɔ ye ni an y'o baaraw boloda i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu b'a fɔ a ma ko économie réelle n'i y'an ka économiste ninnu caman ɲininka o b'a fɔ oui n'an bɔra CEDEAO la bi Mali bɛ bin n'an bɔra CFA la bi an tɛna se ka foyi k'an yɛrɛ ye il faut que an ka temps ta mais depuis 60 o temps in b'an bolo an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni biɲɛ dɔ bɛ yen nɔ n t'a dɔn a tɔgɔ ye cogo di bamanankan na nka a ɲɛgɛnen don n'i y'a don n'i ko k'i b'a bɔ a b'i faribu bɛɛ tigɛ donc n'o kɛra k'i sɔgɔ i b'a digi da ka bɔ mais n'i ko k'i b'a mundeni bɔ i bɛ na ni jogini wɛrɛ de ye donc anw ni ninnu cɛla bɛ cogo di fo ka taa diɲɛ wuli u tɛ yafa an ma an ye mun k'u la donc a ka ɲi anw yɛrɛ ma an k'an cu n'o ye o kɔrɔ ye mun ye wari mun n'a kuma bɛ ŋunuŋunu la n'u sirannen don k'a kɛ u ka wariko in sigi sen kan wariko kuma in bila sen na dɛ conseillers b'a f'u ɲɛna ko wayi ko n'i ye wari kɛ k'a démonétisation ka gɛlɛn o ye kelen ye ko an ni diɲɛmaaw tɔw ko o baara ko bɛ gɛlɛya o ye fila ye mais nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ a ma faamuya parce que nkalon don k'a kɛ sababu jumɛn ye yani nin wariko in ka na an tun bɛ sanni feere kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka falen kɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye wari 21e siècle la wari ye fɛn fila de ye dannaya bɛɛ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ farafinna yɔrɔ bɛɛ dalen don Mali la bi k'a fɔ an bɛ taabolo min kan m'a fɔ ɲɛmaaw dɛ m'a fɔ Alassane Ouattara ninnu ni Macky Sall ninnu m'olu fɔ dɛ jamanadenw minnu bɛ farafin jamana kɔnɔ taabolo fɛn fɛn bɛ an na bi a ka d'u ye donc o ye force fɔlɔ ye pour que i bɛ monnaie créer n'i ye monnaie créer bi n'i ko Mali monnaie don farafinna bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ donc o bɛ kɛ ka farafinna fara ɲɔgɔn kan wariko hakilina la filanan ye mun ye u b'a fɔ ko monnaie scripturale o kɔrɔ aw ka Orange Money ni fɛn ninnu wariw bɛ taa cogo min na mais fiɲɛ dɔrɔn de don ni e ko ka wari ci e ma bi dɔ de b'a ka machine ta k'a programmer k'a fɔ ko 1,000,000 bɛ e kun mais wari 1,000,000 tɛ o donc sɛbɛnninw de don mais sɛbɛnni in bɛ sɛbɛntiya cogo jumɛn na o ye ni mɔgɔw dalen don a la k'a fɔ n'an sera madame fɛ yen nɔ an ka 1,000,000 mun b'a ka téléphone kɔnɔ a bɛ se k'a bɔ k'a d'a ma o ye dannaya ye ala barika la bi sanu b'an bolo donc jɔn bɛ se k'a fɔ ko dannaya sabatilen tɛ donc ninnu bɛɛ ye hakilinaw ye mun b'a to hakɛ to mun b'a to bi wari mun n'u o sirannen don a bɛ se ka lawaleya mais n'an dun ma wari bɔ gɛlɛya mun n'an b'a kɔnɔ an tɛ bɔ a kɔnɔ parce que n'i y'i bolo bɔ o bolo sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na i ka nafoloko i ka économie fɛɛrɛw bɛɛ bɛ olu de bolo u t'i to yen i tɛ se ka walawala donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ yuruku kɛlɛ k'a sɔrɔ sɔrɔ tɛ yen parce que mɔgɔw bɛ kɛlɛ mun nɔfɛ parce que sɔrɔ ka dɔgɔ sɔrɔ bɔsɔcogo man ɲi donc i bɛ baara de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ in k'a jidi k'a bɔsɔ ka ɲɛ ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma la o bɛ fanga d'e ma minnu tɛ ka sariya bato a bato cogo ɲuman na i b'olu ɲangi minnu ye tiɲɛni kɛ i b'olu ɲangi mais ni fɛn yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛ dama bɛ kɛlɛ la fɛn fitinin nɔfɛ parce que n'i ye Mali in ta i b'a ye k'a fɔ minnu kalannen don olu de kɛlen don k'u yɛrɛ bila bɛɛ sanfɛ k'u ye kodɔnnaw ye olu b'a man ca minnu bɛ fonction publique la n'olu bɛ fonctionnaire baara la olu mɔgɔw man ca Mali fonctionnaire bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ma d'a la n'a bɛ ba 20 bɔ bon donc n'a fɔra ko fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ dan o yɔrɔnin dɔrɔn na ko dugumamɔgɔw sigilen don k'olu filɛ basigi tɛ se ka na donc o de b'a to
corruption a bɛ lahalaya mun kɔnɔ a dilanni ka gɛlɛn k'a sababu kɛ hali sɔnni i b'a jateminɛ sɔnni cogoya dɔ ye corruption ye mais taabolo kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka adamadenya bɛ cogo min na wajibi don ni e kɛra sɔrɔtigi ye e bɛ hinɛ dɔ la ka dɔ d'a ma mais i hinɛtɔ a la i bɛ k'a esprit fana manipuler sira dɔ fɛ donc pour que e kana n'a fɔ k'e bɛ dɔ sɔn n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a ta sɔrɔ don hali ni ye djihadisme ta i bɛ maa caman ta bi o ye muguw ni marifaw ta Mali kama mais sɔrɔ koɲɛ b'a kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ sɔrɔ dɔw kun b'u la ko caman bɛ yen nɔ u tɛ don a kɔnɔ donc anw bolo yuruguyurugu kɛlɛli fanga o ye fɔlɔ de i k'i ɲɛsin nafolo baara ma sɔrɔ ka kɛ ni sɔrɔ kɛra i b'a bɔsɔ cogo fɛsɛfɛsɛ ka tile jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'o kɛ a tɔ bɛ nɔgɔya i bolo tiɲɛ yɛrɛ n tɛ wari ko kuma ye bi m'a bila sen i ka kuma kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ ko u sirannen don ka wari bɔ u ye jɔn ye sisan anw bolo jamana ye jamana ɲɛmaa de ye mais jamana ɲɛmaa fana kelen tɛ baara kɛ o parce que i ja mana faniya cogo cogo minnu bɛ kow ɲɛdɔn olu de b'i bilasira donc an b'a fɔ olu ma généralement olu ka conseil économique ye parce que n'i ye wariko kuma fɔ i bɛ taa maa minnu wele u bɛ wele ka bɔ min ils sont experts de quoi FMI Banque mondiale a bɛ komi ni i bɛ wari ɲini ONG kɔnɔ sisan cahier de charge bɛ yen donc u b'a f'i ɲɛna n'i donna nin lahalaya ni nin lahalaya in kɔnɔ an bɛ wari d'i ma nka n'i bɛ to lahalaya kɔnɔ an tɛ wari d'i ma bon bibi in na an bɛ ka baara kɛ minɛn mun kɔnɔ o de y'a to n y'a fɔ n ko finance parce que n'an mago bɛ fɛn fɛn na i b'a ye ministre des finances bɛ emprunt obligataire kɛ sur le marché international o bɛ taa wari ɲini bon wari n'i y'a ɲini o minɛn kɔnɔ juru don a bɛ sara maintenant conseil bɛ mun f'i ɲɛna n'i bɔra nin kɔnɔ an bɛna kɛ cogo di ninnu tɛna juru don an na n'an ma sɔn u ka nin ma u tɛna nin d'an ma n'an ma sɔn nin ma u tɛna nin kɛ o faamuyalen don o dɔnnen don mais olu ka dɔnni kɔnɔ olu de kan ka se k'a fɔ président n'an bɔra nin kɔnɔ nin fɛɛrɛ bɛ anw bolo mais n'o fɛɛrɛ t'aw bolo ça veut dire que jɔkun tɛ e la parce que ni e nana de e bɛ k'a fɔ ne ye ko kɔlɔlɔ minnu b'a kɔnɔ ne b'a dɔn ni ne kan ka taa Kulukoro yanni Kulukoro ça fait 60 km ne b'a dɔn k'a fɔ mobili boli a ma nɔgɔn n b'o bɛɛ dɔn mais ni ne y'i tange e ye chauffeur ye e de kan k'a fɔ ne patron an mago bɛ nin de la pour que an bɛ se nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma an sɔrɔ mais ni e m'o fɔ ne ye fo k'a fɔ non kulu bɛ sira la rail bɛ sira la mobili tɛ se ka taa o kɔni o kɔrɔ ko e tɛ ko dɔn donc e tɛ ko kɔrɔdɔnnaw kɔnɔ donc an ka faamuya la minnu ye wariw dilan u ye a dilan ni hakili de ye o duguw ma tunu n'i ye misaliya ta an ka kɛrɛfɛ jamanaw la n'i ye Maroc ta u ka wari de b'u bolo n'i ye Tunisie ta u ka wari de b'u bolo n'i ye Mauritanie ta u ka wari de b'u bolo hali Laginɛ Ankara u ka wari b'u bolo donc o tɛ mɔgɔ bali ka balo maintenant a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye olu hakilinaw bɛ dilan mais kuma fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni wari sɔrɔla dɔrɔn ko bɛɛ banna o parce que adamaden de bɛ o wari in fana baara mobili sɔrɔli kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mobili bɛ taa n'i ye a sago la o e de b'a baara donc wari in o fana bɛ baara ni hakilina dɔ de ye hakilina ɲuman mun b'a to jamana bɛ taa ɲɛ donc mais minɛn mun b'i bolo n'i tɛ fɛ ka taama i sen na ka bɔ yan nɔ ka taa Kulukoro a ka kan ni katikati b'i bolo o bɛ baara in nɔgɔya nka katikati in fana tɛna a yɛrɛ boli donc misaliya b'a jira k'a fɔ wari jɔyɔrɔba b'a la mais wari in dɔrɔn tɛ ani fɛn wɛrɛw kolokosolen don ɲɔgɔn na olu baaraw de kan ka kɛ anw hakili la minnu ye techniciens ye minnu ye conseillers ye olu de kan k'o baara kɛ recherches kan ka kɛ k'a lajɛ bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ an bolo mun b'a to nin wari ko in a bɛ se ka sabati donc n'i ma se k'o baara kɛ o kɔrɔ e bɛ k'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn nin gɛlɛya bɛ yen nin gɛlɛya bɛ yen mais fɛɛrɛ mun b'a la e tɛ ka se k'o di o tuma e ka kalan n'i ka kodɔn a ye mun ɲɛ donc n'a fɔra an bɛ tubabuw bolo président bɛ fɛ an ka bɔ tubabuw bolo hali bi aw bɛ k'a fɔ a ɲɛna ko an tɛ se ka taa dɛ a y'aw jɔ dɔɔnin dɛ a y'aw muɲu an b'a muɲu fo san jumɛn maintenant n'u ko k'an ka muɲu ne bɛ se k'u lamɛn condition kelen na ni technicien minnu bɛ k'a fɔ bi ko wari bɔli sisan ko ce n'est pas possible mais u k'a fɔ ɲɛna c'est possible dans combien de temps et comment fɛɛrɛ mun b'olu bolo n'olu yɛrɛ bolo k'a bɛ se ka kɛ o la u k'o fɛɛrɛ fɔ a n'a bɛ kɛ wagati mun kɔnɔna na ni san kelen don ni san fila don ni san saba don u ka prépare latigɛli kɛ pour que an k'o faamu sinon anw bolo a bɛ se ka kɛ sisan a fɛɛrɛw bɛ yen a hakilinaw bɛ yen a minɛnw bɛ yen an tɛ k'a faamu fɛn mun bɛ k'u bali k'a kɛ mais ne kɔni ka faamuya la n t'a dɔn mun bɛ yen mais ne b'a jateminɛ k'a fɔ Assimi Sorasi a bɛ mun dɔn o ye kɛlɛ ye
ala barkala u be k'u seko kɛ o yɔrɔ la caman bɛ ka kɛ o minɛnw ɲiniw ni baaraw taabolo kɔnɔna na an ɲɛ bɛ fɛn caman na o bɛ ka kɛ mais fɛn minnu t'a yɛrɛ ka domaine ye spécialiste wɛrɛw de b'u kɛrɛfɛ donc an b'a bisigi k'a fɔ olu de tɛ ka bilasiraliw kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ fili la mais an kɔni ka faamuya la an ka kunfin jate la an bolo olu de tɛ ka siraw yira a la parce que a yɛrɛ bɛ mun dɔn a tɛ maa ɲininka o la o a yɛrɛ b'o kɛ parce que taabolo mun n'a bɛ k'o fɔ o don a ka kuma na o ye ale yɛrɛ ye o y'a hakilina ye mais maa minnu b'a dɛmɛ ka baaraw lawaleya ale kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ o de la a mana kɛ cogo cogo an b'ale de jalaki an b'ale de ye ɲɛfɛ mais o kɔrɔ tɛ k'ale kelen don parce que ɲɛmaya fana y'o de ye i b'i jɔ ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ fɔ e de ma nka i kelen tɛ se fo mɔgɔw fana ka fara i kan u k'i dɛmɛ i ka baara la. Pap, e hakilina ye jumɛn yuruguyurugu kɛlɛli la? Voilà, donc président ka discours kɔnɔna na a ko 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 ni taabolo tɛ mɔgɔ la k'i bɛ kɛ fɛn dɔ ye donc o kɔrɔ ko ni taabolo bɛ yen taabolo ɲuman bɛ yen taabolo jugu fana bɛ yen donc o taabolo kɔnɔna de la a y'a yira k'a fɔ ko taabolo dɔ de bɛ jamana kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka jamana sigi a sen tɛ bɛrɛ kɔnɔ quoi o ye mun ye mɔgɔw ni jamana musaka kalifar'u ma ka jɔyɔrɔ kalifa u ma u ka jamana baara n'a ye u bɛ u hakili to u yɛrɛbakun de la mais u hakili bɛ bɔ jamana yɛrɛ de la donc u yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ kelen sɔrɔ fanga de donna la kojugu ka tɛmɛ foroba yɛrɛ ta kan quoi donc yɛrɛ kelen ta ɲinini jamana kɔnɔna na ni jamana nafolo ye o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni yuruguyurugu ye o tuma ni yuruguyurugu fana barika bonyana fo ka taa se kuma hakɛya dɔw fana ma o bɛ kɛ sababu yɛrɛ de ka jamana yɛrɛ de nagasi complètement donc an binna o minɛn kɔnɔna na ni président ka kumaw lamɛn ne bɛ nin ye kosɛbɛ a kɔnɔ o yɔrɔ de la a yirala k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ o baara kan ka kɛ ka da ka nafa min b'a la o ye mun ye a y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli min kɛra jamana kɔnɔna na kɛ o kɛra sababu ye ka musaka min sɔrɔ o musaka ye mun dɔn a ma o ye an ka danbe ni an yɔrɔ lasegin a ma an tɛ dépend jamana wɛrɛ la tuguni an b'an ka minɛn san ni an yɛrɛ ka wari ye i bɛ doro min y'an bolo i ye radar minnu y'an bolo sɔrɔsiw bɛ balo cogoya min bi fini ni marifa kisɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na ko o sɔrɔla ni musaka min ye yuruguyurugu kɛlɛli dɛ maliyɛnw ka nafolo kisili yuruguyurugu ma o de kɛra sababu ye ka ni minɛn ba in bɛɛ san donc o b'a yira k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna na nin waati kɔnɔna na fɛn min don a kan ka kɛ wa barikaba kan ka don a la o de y'a to président yɛrɛ ko nin ko bɛ ka taa cogoya min na an ka taga n'a ye ten ko ni mɔgɔ min bɛ ni dɔgɔnin sɔrɔla a kɔnɔna na i kana n'a fɔ ko n dɔgɔnin don dɛ parce que a b'a la jamana kɛlɛ tɛ u tɛ mɔgɔ si contre la mais jamana yɛrɛ de mago bɛ yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli la donc a kuma kɔnɔna na fana a y'a yira k'a fɔ a ko pour que baara in ka se ka ɲɛ taabolo yɛrɛ min kan ka ta a ko fɛn fila dɔrɔn ko ni an bɛ fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔna na an ka lajɛ fɔlɔ est ce que jamanadenw bɛ taa sɔrɔ la wa est ce que jamana bɛ taa sɔrɔ la wa ko n'i y'o ɲɛli tengu i yɛrɛ la i bɛ jaabi min sɔrɔ la dɛ o b'i bilasira i kan ka jamana in nafolo labaara cogo min na fɛn min ka farin ma i kan ka labaara cogo min i b'a dɔn o sira fɛ quoi donc o kɔrɔ de ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka danaya ni président bɔra ka kumakan min fɔ yuruguyurugu kɛlɛli kan jamanadenw bɛɛ kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u tinti a baara la c'est pour cela que yɛrɛwolo debout sur les remparts an ka tɔn kɔnɔna na poste dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko porte parole générale chargé des luttes sociales donc o kalifalen don mɔgɔ min ma o ye Sidiki Kuyate donc ale ka baara ye mun ye ale ka baara ye parce que i bɛ taa sɔrɔ an bɛ jamana min kɔnɔ sisan binganni bɛ kɛ mɔgɔ caman kan i bɛ taa tribunal la i ka hakɛ tɛ d'i ma donc a caman mɔgɔw ka dugukolo bɛ mun la k'u ka bɔsiw la yuruguyurugu siraw fɛ sira cɛjugu caman fɛ donc u bɛ na n'a dossier ninnu ye an ka tɔn kɔnɔ donc an ye poste dɔ de dayɛlɛ min bɛ o dossier ninnu traiter a laban na an y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni kɛlɛ kan ka kɛ jamana kɔnɔna na dɛ yuruguyurugu kan ka kɛlɛ wa an ka sariya kalifalen don sariyatigi mun fana ma u kan ka baara kɛ a ɲɛ kɛnɛ kan ka binganni ni mɔgɔ k'i ban ka mɔgɔ ka hakɛ d'u ma donc kiriko o bɛɛ kan ka jateminɛ kɛ
o da to novembre kalo tile 10 ani kelen a kɛra samedi dɔ fɛ an ye ɲɛnajɛba an ye jamaba de wele fɛnkɛ na palais de la culture la pour que ka se ka an dantigɛ jamana kiriko ninnu fana bɛɛ kan donc président ye nin bɔli min kɛ a ɲɛsin yurugu kɛlɛli ma vraiment an b'a fo kosɛbɛ a baara la surtout que ale yɛrɛ dabali banna parce que a ko k'ale ma min faamuya ko milliard de bɛ na c'est à dire dɔ de bɛ na sisan jamana kɔnɔna ni projet ye ka milliard labɔ an ka jamana kɔnɔna na hali dɔrɔmɛ kelen mali t'a sɔrɔ donc ale yɛrɛ dabali banna mais o bɛ se ka kɛ cogo di ko dun ma kɛ maliyɛn kɔ dɛ parce que pour que o milliard ka milliard labɔ jamana kɔnɔna na ka taa n'a ye jamana kɔ kan walima k'a ta ka bɔ kɛsu kɔnɔ fo k'a sɔrɔ maliyɛn caman a bɛ tɛmɛ maliyɛn caman de fɛ donc système ye mun ye mɔgɔ damadɔni 2 3 i b'olu de ye jamana nafolo bɛ ta dɔrɔn u b'o bɛɛ cɛ k'a bila jufa kɔnɔ donc u bɛ bɔ n'a ye i b'olu caman de ye i ma ye an ka jamana facogo ye i bɛ mobili dagabanaw de ye jamana kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i t'a dɔn dugu jɛra suko ani dugusɛjɛ cɛ i bɛ taa sɔrɔ so belebeleba b'u bolo mobili dagabana b'u bolo alabana tile 2 i yɛrɛ bɛ o mobili i bɛ taa sisiba bɛ bɔ a kɔfɛ donc fɛn yɛrɛ de déséquilibré don complètement donc nin ye mɔgɔ minnu bɛ nin baara kɛ ne ma danfaraba yɛrɛ ye olu ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ parce que terroriste minnu jɔ ka taa bombe kɛ ka taa dugu bɛɛ ci ani e min bɛ dugu bɛɛ ka nafolo bɛɛ ta ka k'i kelen pe ta ye fo minɔgɔ ko olu faga fo kɔngɔ ko olu faga fo bana ko olu faga mais i bɛ taa an ka togodaw la bi mais i bɛ taa sɔrɔ par exemple sisan kɔrɔ beaucoup min ye exemple dɔ fɔ sanuko in kan mɔgɔ bɛ na bɔ ko kan ka don an ka jamana kɔnɔna na ka na sɛbɛn kɛ jamana ni olu ɲɔgɔn cɛ ka don mɔgɔ ka dugu kɔnɔ kan i t'a sɔrɔ dugukolo kan sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen mɔgɔw b'u ka balo n'a fɛnw sɔrɔ la u b'olu gɛn ka bɔ yen ka yen kɛ sanu bɔyɔrɔ ye donc ni sanu bɛ bɔ yen a bɛ fɔ dɔrɔn ko bon ni sanu bɛ bɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso kɛ yan a bɛ sugu kɛ yan a bɛ nin kɛ yan a bɛ fɛnw kɛ yan bon sanu bɛ taa sanu bɛ kan ka taga ni a kan ka labaara ni minɛn minnu ye o minɛnw bɛ dugukolo tiɲɛ a bɛ jiw tiɲɛ donc balo yɛrɛ min bolo a b'u ka balo bɛɛ tiɲɛ u bolo ka da kan a bɛɛ kɛra poison ye donc a b'u bɛɛ faga ko i t'a sɔrɔ a mɔgɔ minnu b'u ka sigida kɔnɔna na ni bana k'u minɛ u bɛ se ka wuli ka don kungo kɔnɔ furaburu dɔ bɛ yen walima lili dɔ bɛ yen walima yiri faga dɔ bɛ yen u b'u ta u b'u wuli u b'u min a b'u ka banaw ban ka d'a kan fɛn kun tɛ titi u kan min bɛ bana jugu las'u ma mais sanubɔyɔrɔ mɔgɔw bɛ na u bɛna ni baara minnu kɛ o bɛ baara cɛjugu baara sidɔnbali fɛn sugu bɛɛ jogo bɛɛ bɛ tiɲɛ musow tɛ to u ka minɛnw kɔnɔ tuguni cɛw tɛ to u ka minɛnw kɔnɔ tuguni yɔrɔ bɛɛ bɛ ɲagasa ka gɛlɛyaba kɛ u bɛ tila tuguni ka na tuguni u bɛna dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ jɔ o fana bɛ kɛ kiliniki ye donc kana bana tidi aw kunna ka tila kana bana fana feere aw ma ka bana dilan ka bana kɛ sababu ye tuguni ka tila ka wari sɔrɔ o de y'a to i b'a ye bi par exemple yanni an ka Gabriel Touré a n'an ka Ponjo a n'an ka UNPP u y'a bɛɛ ta ka bɛɛ nagasi ka taa kilinikiw de dayɛlɛ yɔrɔ la sisan o kumana bana yɛrɛ fan bɛɛ fɛ bana ka alors que jamana kɔnɔ ni banana furakɛli ka kɛ fɛn min ye k'i janto yɛrɛ la ye bana yɛrɛ kɛra sanni ni feere fɛn de sisan an ka jamana kɔnɔ ni nafolo t'i kun i ni kɛnɛya ma kan ni nafolo t'i kun i ni fura ma kan ni nafolo t'i kun i ni kalan ma kan donc nin bɛɛ ye taabolo cɛjugu de min bɛ kɛ sababu ye ka na ni yurugu ye i b'a ye bi na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna yurugu bɛ yen kalanyɔrɔ la yurugu bɛ yen parce que taabolo mun taara a bɛɛ kɛra kɛnyɛrɛ hali misiri kɔnɔ yurugu bɛ yen i b'a ye sisan kare kelen kɔnɔ misiri 2 3 bɛɛ bɛ fɛ kɛ alimami ye parce que n kɛra alimami ye i bɛ dɔ sɔrɔ fɛn na sarakaw bɛ bɔ misiw bɛ bɔ tabaro bɛ bɔ nɔnɔ bɛ bɔ misiri kan ka jɔ o nafolo a bɛɛ bɛ di alimami de ma donc ni alimami yɛrɛ kan ka bila k'a ɲɛsin ala ma bon alimami hakili bɛ to a ka so tɔli kan ka bili nin kan ka kɛ kɔɲɔmuso kan ka don nin bɛɛ kan ka kɛ donc a fɛn bɛ bɔ a bɛ kala sɛmɛ alimamu ka kɔɲɔmuso ko la sa diva ni ko a bɛɛ ka ɲi o bɛɛ ka ɲi mais a bɛɛ kan ka kɛ taabolo ɲuman ye a bɛɛ ka d'an ye o wala sinon yɛrɛ fana bɛ an teri caman bɛ yen an n'u bɛɛ ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ mais olu caman yɛrɛ bɛɛ ye alimamu ye
donc on bebe bolo on va se comprendre musubu nana ok donc mi fo merci aywa o entre parenthèses kan bolo bango almamu yo ga ya fama woronna ha ida sira ali docteur so yuruku ma ta sura nga docteur so konna la scanner mini akanga ke wala sa mo ka siga la feto to sura ko scanner re chene no u yere be clinique do to fiena ki ka ta tiga scanner ke donc na scanner c'était e mo ni kata ke clinique la yoro kon problème de wulla no nga docteur so ngona Gabriel Touré ni projet nu vraiment aksira nga jamana ka laje u ka sika no ya ke wala sa fanta mu sika lafiya to kuma fanta mu sika furake lafiya la so ni warti kun jamana ngona bi te furake de ite furake fika ta clinique la awa monsieur beaucoup aya ye ka fo femme d'affaires ulu ye abroda ka fo ko u bina bolike boli kon na lam sika blam dan jume ngono femme d'affaires we jume musula ka do kontu yala yini ka fo ku bina bo u ga ni songo ya nika oira jamana tabolo alela parce que jamana be ka tabolo ka hakedo ni mami hakilla ko jamana tabolo mai ibe boy bafo foitala ni mami fana hakilla ka akai ibe bo ibafo foitala mais problème ye muyanga jamana ngono boli te problème ye dénoncer li te problème ye mais solution du mambi bolo parce que ore kumai pap mai pap jogo mai beche abeka ni fa ke ni shimai mais est-ce que ekay deuxièmement elle fait pap kanye chogodi parce que on me jatemena ke chogomina transition yi on me tleka fo moye Mali transition te c'est la transition de l'Afrique premier point Assimi nous c'est des acteurs historiques du moment qui sont venus par accident amu choisi amanga jamana fana choisi ala de onke malien donc ni jamana be gele akono amba fo moma accompagnement même moi mes petits frères debout sur les remparts mais ils ont soutenu la transition ils ont porté la transition mais en tant que parti politique on dit qu'on ne soutient personne on accompagne parce que Mumbe Mali de be donc période de transition est na tiena avec changeonde Mali on pense qu'avec tien assimilé ou bien équipe Mumbe non avec chambede donc akana tien o de dakadambela maintenant ni fien muyala afo abella dlanchoko mina ibo o sra do koro hakilina nyuma mimi bolo ibo sra do koro pour que akana tchou maintenant troisième chose que mo kanga mu fam nya de be ka yelema fo mo ko fam asimi nun nana beni yelema dode donc akaka anga yelema hakilina fam anga na famu kafo ko asimi ye chefarnye asimi yara ko alebe malien de ko donc chefarnya tew malien de fana nyele na ka beni wati doye kana beni fendoye donc ambo de intégrer bara mo meka bi ke bi masika chekise yate ambed be fara nyonga kadlan donc transition fika famu ka fo transition sugu jumende do anye sambisaba ni koke do kwa mako démocratie ne ka professeur ba fonye Abdoulaye Niang aka foli be ko l'ère mitterrandienne de la démocratie ça veut dire que anana ni démocratie mun semenente an dambela atan jogola ata an foila nazaro ya tinti ankun anyamene anyanga tabulu bebla o sambisa ba inde kono shwali warakatara ambeka corruption ko kuma mufo a warakatara o wakati inde konnana donc comme dien be ka yelama nazaro fana bolo ba anka ni hakilina munu ye ko be ka yelama Ukraine guerre bola oni Russie ka kele bola autant ni obe Ukraine kofé parce que kele be ka ke autant contre la Russie ce n'est pas l'Ukraine donc o kele no be ka to dien be ka yelama ka tabolo crow de ta donc en frafon est-ce qu'en kan sigi ko dien laje no tlala la tmamina wa fo ay hon ko awni rofleni parce que 1945 sans baklen bi kononto anani ani binani duru Nations Unies med lant mamena amanyini ngaw conférence de Yalta la want la domina amanyini nga conférence de Berlin la amanyini nga donc fem fenye dien tabolo ye we ya beta ka dafri andala mais famyo be ka soro dien be ka yelema donc ni dien be ka yelema o koroy transition ye munde ye transition ye de kabo o wakati nkonnana wakati munama annafa na ya andon kololo kono ayan don sonjuya kono ayan don shonle ni fembe kono kabo kono
ka taa ko kura wɛrɛ la. Donc an y'a fɔ o ko kura ma ko nouvelle ère d'espoir démocratique. Printemps arabe de y'o kɛlɛ daminɛ. An y'a ye k'a fɔ mun kɛra an fɛ yan n'u ko ko coup d'état. Mais an y'a fɔ yan nɔ coup d'état tɛ parce que munna jamanadenw ka wuli k'u ka hakɛ ɲini c'est un droit. Maintenant ni jamanadenw ni fangaw karila ɲɔgɔn na jɔn bɛ n'u lakana c'est l'armée. Donc yani minnu ye fanga ndaraki k'a minɛ olu k'a fɔ k'u bɛ jamanadenw faga n'u yɛrɛ ka armée ye. Armée bɛ wuli k'i jɔ ka fara jamanadenw kan pour que k'u lakisi k'u lakana. Tubabukan na a bɛ fɔ a ma ko mobilisation générale, coopération civilo-militaire. C'est légal parce que o de kɛra arabu jamanaw kɔnɔ u y'u ka faamaw la bi bɛɛ n'ale ninnu bolila ten de mais maa si ma ɲininka o la o parce que olu ye jɛmaw ye mais anw y'a kɛ yan a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye an bolo a bɛ fɔ ko coup d'état. Donc CEDEAO bɛ ta ka bila minɛn kɔnɔ minɛn mun b'a to u b'an ɲangi. Donc i b'a ye k'a fɔ transition mun bɛ sen na Mali dɔrɔn ka transition tɛ farafin jamana fɛn fɛn hali minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ Mali bɛ sira mun kan a ka d'u bɛɛ ye parce que u bɛɛ bɛ fɛ ka bɔ nin jɔnjuruya in na hali ni cɛfarinya t'u la jagɛlɛya t'u la k'a kuma fɔ hali ni Alassane Ouattara ɲininka bi a ka bɔ Faransi ka jɔnjuruya kɔnɔ a ka d'a ye. I bɛ maliyɛn fana caman ta minnu bɛ économie minɛn kɔnɔ u b'a fɔ ko Côte d'Ivoire développé len don parce que u b'o misaliyaw d'an ma tuma bɛɛ ko Sénégal développé len don mais moi beaucoup me dit n ko tiɲɛ tɛ Côte d'Ivoire ɲɔgɔn pays faible tɛ yen parce que investissement mun bɛ Abidjan français ta don ivoirien ta tɛ n'u y'a bɔsi i la don o don i b'a ye k'a fɔ i bɛ fu de kan a bɛ komi misaliya la ni e taara banque la ka taa juru ta i bɛ katikatiw ta i bɛ miliyɔnw di jeliw ni fɛnw ma mais don min na ni kow cunna ni banque y'i ta i tɔgɔ ma sow bɛ feere o don e yɛrɛ bɛ t'i sɔrɔ kasobonba la donc o ye finance de ye an ka jamana ninnu ni Faransi ni Sénégal b'o minɛn de kɔnɔ parce que olu ye Faransi bolokɔrɔ minɛn ye o ti tiɲɛ ye o développement in ti tiɲɛ ye c'est artificiel. Donc fo maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ an n'an ka ko bɛɛ anw bɛ mun kɔnɔ gɛlɛya b'an kan dɛ nka an fana ka fisa ni jamana ninnu caman ye. Donc f'a ka faamu transition mun laɲininen don o ye k'a fɔ an ka bɔ jɔnjuruya kɔnɔ wari mun na an b'a minɛn kɔnɔ an ka bɔ kɔnɔ an ka se ka kɛ an yɛrɛ ye pour que an mago bɛ développement min na an b'o sɔrɔ o baaraw de bɛ sen na nka ala nana kɛ terrorisme ni nazaraw y'a dilan k'a ɲɛsin Mali ma o de bɛ ka kɛ sababu ye ka ɲɛmaatɔ ɲɛ dayɛlɛ donc ko in daminɛna Mali kɔnɔ mais Mali ta tɛ donc fo mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ u ka n'u ɲɛsin transition ma comme étant juste acteur minnu bɛ yen nɔ k'a jateminɛ k'a fɔ ninnu bɛ k'a kɛ tan ninnu bɛ k'a kɛ tan kuma t'o yɔrɔ la kuma bɛ de farafinna de bɛ ka bɔ bolo la mais a ko juw bɛ ka falen Mali kɔnɔ yan o de y'a to n'i y'a ye farafinna panafricanisme ni activiste caman olu ye faamuyali kɛ a mɛnna yanni anw yɛrɛ k'a faamu yan olu bɛ o baaraw la a mɛnna yanni maa caman k'a faamu donc an kan k'a faamu k'a fɔ an ye baara dɔ de daminɛ mun tɛ anw yɛrɛ kelen ka baara ye donc an kan k'an cɛsiri pour que k'o lawaleya donc n'i y'a bila o minɛn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ acteurs ko tɛ mais wagati mun ni an mago b'a la pour que an ka jamana bɛ bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ parce que an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ ye taba de ye o donc an ka fɛn kɛ fɛn mun b'a to sini ma sinikɛnɛ an denw bɛ se ka lafiya an mɔdenw bɛ lafiya donc o ye fo an k'an yɛrɛ bɔ nin jɔnjuruya in kɔnɔ ka jamana lawuli n'an b'a fɔ ma relance globale pour un développement durable o tɛ kɛ n'an ma jamanadenw bila baara la jamanadenw tɛ se ka bila baara la n'an ma ɲɛsin baara sɛbɛ ma ka jurutaba ninnu dabila ka ɲɛsin baaraw ma n'i ye Côte d'Ivoire ta juru min bɛ Côte d'Ivoire ka na bi a hakɛ ka bon n'i ko k'a wari bɛɛ labɔ bi u bɛ ɲɔngiri i bɛ hôtel ba minnu ni fɛn ba minnu ye ivoirien yɛrɛ i tɛ se ka don a kɔnɔ parce que a pouvoir d'achat t'i bolo hali ka t'i sigi café kɔnɔ ka cafénin min a se t'i ye donc faamaw de ta don ce qu'on appelle l'oligarchie olu de b'u ja olu n'u teriw olu ni nazara minnu ni libanais minnu bɛ yen nɔ olu de b'u ja i bɛ jamana ninnu ta i b'a ye k'a fɔ hali u ka aéroport kɔnɔ n'i y'u ka butigiw jateminɛ a ka gɛlɛn i ka farafinya kɔnɔ ni tubabu tɛ i b'a sɔrɔ libanais don mais Mali aéroport la ta maliyɛnw de bɛ k'a yɔrɔ bɛɛ animé voilà donc o b'a yira k'a fɔ il faut que mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ u bɛ kow yira cogo min na ani ko yɛrɛ tiɲɛ tɛ kelen ye donc an tɛ kɔfɛ an bɛ ka Laginɛ mun ta misaliya la wariko ta fanfɛla la n'an b'a fɔ k'u ka wari n'i y'a falen a bɛ kɛ carton caman ye mais villa bɛ e bolo yan nɔ a bɛ dɔ bolo Laginɛ iPad bɛ e bolo yan a bɛ dɔ bolo Laginɛ donc i b'a faamu k'a fɔ papier ko in tɛ
économie de ko don donc o ma dɛsɛ donc an ka hakili dayɛlɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a faamu k'a fɔ jamana in y'an bɛɛ de ta ye mais hakilinaw bɛ se ka kɛ o tɛ kelen ye bɛɛ n'i ka faamuya cogo don donc i ka bɔ k'a fɔ ko taabolo man di ye mais a ka kan i ka se k'o taabolo in faranfasiya k'a fɔ mun de bɛ yen mun n'a bɛ jamana segin kɔfɛ ni hakilina mun fana b'i la mun b'a to jamana bɛ taa ɲɛ i b'o fana fara kan donc o y'u ka hakɛ ye. Pap san 2024 natɔ ye hakili la kalafiliw kan ka kɛ o wagati o kɔnɔna la yala e dalen dɔ la k'a fɔ ko jamana in bɛ se ka kalafili labɛn ka bɛn san 2024 ma. Voilà, donc ne bɛ a ye cogo min na fɔ u b'a fɔ ko transition. Bon transition donna ni dɔ bɛ kuma na ko k'i bɛna fɔ ko ni ko i bɛ pɔnkɔrɔ tigɛ sisan ka bɔ Badalabugu k'i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ quartier Mali la par exemple donc pont traversé bɛ nin kolo donc o fɔgɔcɛ k'o de transition ye bon o bɛ n'a hakili jigin min na pour que ka se ka kuma jaabi furancɛ fanga donc ka bɔ yɔrɔ jugu la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ ɲɛnamaw na o bɛ hakili jigin Nabila Musa ka tariku de la ale tun kan ka transition dɔ de kɛ ka bɔ farawuna ka jɔnya bolo ka taa ala ye yɔrɔ min fɔ dugukolo min fɔ ni o nɛɛmama yɔrɔ ye donc an kan k'o kɛ nka o tagama aw ka o kɛ tile 40 de kɔnɔ nka o ye san 40 de kɛ a tagama na munna o ye san 40 kɛ a tagama na yɔrɔ janya ko tɛ o nka sira kan u ye taabolo minnu kɛ ni o ma bɛn o de y'u silamɛya o de y'u senna sumaya o jumɛn danayabaliya sɔsɔliba fu kɔnɔna juguya banbagatiya kunkolo gɛlɛya olu kɛra sababu ye k'u bali u ka se u se waati la donc mukuru ye u y'a ko in kɛ ni tɔɔrɔ ani ɲani kɔnɔ nka mɔgɔ damadɔ ninnu kan ka se ka yɔrɔ lasɔrɔ a bɛɛ ma se ka yɔrɔ lasɔrɔ ka da ka caman tora sira la donc Mali transition bɛ nin kelen de la gɛlɛya min bɛ an da la maliyɛnw a fanba ye maliyɛnw de ka gɛlɛya laɲini ye donc n'a bɛ ɲa fana fo maliyɛnw fana de k'u yɛrɛ bila minɛn kɔnɔ min bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na an k'a kɛ waati kunguru kɔnɔ donc n'an jɛra n'a ye ka sira ta n'a fɔ ko je pense que hali Asimi ka discours kɔnɔ n'i y'a lamɛn parce que a y'o kuma fɔ cogoya dɔ la k'a fɔ ko élection ko ninnu bɛ sen na baara bɛ ka kɛ walasa a ka se ka kɛ ka bɛn ni waati surumani ye ko nka ni mɔgɔ wɛrɛ maliyɛn wɛrɛ sɔrɔla minnu bɛ na ka gɛlɛya don baara kɔnɔna na dɔ bɛ fara a waati kan donc o cogoya kelen de don sinon programme bɔra k'a fɔ ko mois de mars kɔnɔna na ko jamana sariya sunba ko kuma ye ko o kuma bɛna kɛ o référendum bɛ kɛ o mana bɔ yen maire sigi bɛ kɛ maire sigi mana bɔ yen député sigi bɛ kɛ ni député sugu kɛra président sigi bɛ kɛ donc n hakili la kalo saba de taara la a ko bɛɛ bɛ taa kun cɛ ni waati min na o ye février 2024 ye donc o programme ninnu de bɛ yen a yira k'a fɔ ko minɛn fɛn bɛ yen o minɛn bɛ se ka kɛ sababu ye walasa an ka se ka kɛ ka bɛn a waati ma bon ne dun ɲɛ b'a la tilefani na hali n'i ye jateminɛ kɛ min ye jamana sariya sunba ko ye a yirala k'a fɔ parce que mɔgɔ caman n'u ɲininka u b'a fɔ ko sariya sunba ko lawaleyali ko sariya tigilamɔgɔw ka baara don o ye filiba de sariya tigilamɔgɔw ka baaraw tɛ nka mɔgɔ minnu ka baara don o ye politique mɔgɔw ka baara de ani kuntilala mɔgɔ minnu na olu ka baara de ye ka sariya sunba de labɛn donc n'u bɛnna n'u ye min kɛ ni bɛnkan ye o bɛnkan fara ɲɔgɔn kan kɛ sariya sunba ye o de bɛ kalifa sisan sariyatigiw ma ni o b'o o sariya matarafali baara kɛ donc u ka baaraw ye donc an dun bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan an ye k'a fɔ ko gɛlɛya min don politique gɛlɛya don ni mɔgɔ minnu kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la bi o ye politique mɔgɔw de ye mais mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen bi minnu ma se ka hali proposition kɛ walima ka hakilina di sariya sunba ko in kun kan o kɛra o politicien kelenw de jamana y'u wele kalo tile 12 k'u bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ko u ka t'u fɛta fɔ u ka t'u ka dɔnta u ka seko u n'u ka dɔnko k'o ɲɛfɔ cogoya min na an bɛ se ka na ni sariya sunba ye min bɛ se ka sariya sabati an ka jamana kɔnɔna na ni jamanadenw tugura kɔ jamana ka se ka yiriwa u si ma se hali sini ka proposition kɛ o ye
argument kelen min sɔrɔ ko nin tɛ a waati ye u ɲinɛ ko nin t'a waati ye kun jumɛn na ko non ko sariyasunba min bɛ an bolo ko o ye sariyasunba sakere ye. Sakere. A ko sakere. Papa m'offre. Ah non mais on va déclaration kala. Parce que non mais là on l'a pas dit. Si non beaucoup de partis politiques ont dit c'était parti politique non mais Abraham Kalama parce que avec parti politique parce que donc ça est mouvement démocrate parti Bonnedo. Mais ça c'est comprend pas. C'est normal. Ah ouais amena voyez fond parce que olu bolo lui est quel est comme si ils étaient les seuls à faire 91 c'est comme si depuis Alain Malida Kelemi kira ka Mali ya kuma bo o dana o kelengele ma alors qu'il y en a autre qu'elle est tellement bas de b bi kira jamana konana mi jamana sangorota ulu ya fana ko fe qu'elle ba o fana chamangira mi fana jamana sangorota donc anga jamana tarku tisi ka labe ka brebe dron ka foko mouvement démocratique mo ka démocratie droma surtout démocratie reminana andala o démocratie akon an nyani mi o kolola ya fana barka boana ka temena anyaninga c'est comme il va faire que l'éléphant annoncé est arrivé avec un pied cassé afro sama ba mi kangana comme na o saba o saba na sengile carlindo donc démocratie donc wati konana vraiment andigna kosobe parti politique là kosobe je sais que beaucoup de parti condamnant surtout un parti africain pour l'intégration et la souveraineté bon ni agneau la main il va y avoir fort parce que national condamnant on perd l'indépendance mon mi frère farafina ka kelea o wasi la sabati bon o loi parti acclinateur mais il est parti ton nous faire entendre ni o tellement définition de déterminer bon en est-ce que la question de souveraineté ka bobolo est-ce que question d'intégration ka bobolo bon c'est la question qui reste posée mais en connaît mi anyena c'est que la démocratie nous kele a kuntirani mi oui ka kala narashi ka kelen narashi ka soro narashi ka banafu kula tchandala par exemple ou alobe politicien ka bara tono kira ode en boulot si ça ou là de ça anga mina kura sigi sans pour ça en barake anyama fana kutita kutita wala o fala kutita adu ko watade ku ka kutita bon ministre fana bura ko bon ko mun nana ko alhamdulillah na we barake on fait bon mun mana fana ko anga barajo anga baratiga jode ko terre wula watde ko ne terre talent ci ça voilà donc comment on fera bon par exemple avec moi faut ali femme d'affaires bon femme d'affaires ni femme ire fura fait la jamana kono o kana onye parce que ni muso ya sendo fin na iba a fait mi yirwa enko tio tora molibol la malikona ama bo R12 la ambe R12 ni Peugeot ni fona mais depuis muso dona muli do mali begera veuti ni tonye donc ko ni muso ire voilà donc ay anke président non mais parce que donc pour qu'il refana kala jaga ton fana bulan fana do khala ay mais il va do mi fana do muso fana mangate asoma ka fo an tu bolo quoi parce que muso fana kan asika wuli ka joke ka barake ka ska akan pour qu'il asika ta passer fana fait la te dio avec minadi papa ambado ma non ay atika fo c'est ni dans ce niveau là c'est ko ani muso ko teo mais o yemuye ka fo ko ki muso mine ku bla joro fitin na dumana ti ku ou trier ku blanc o de kan dabla muso kan la blade na fo tio fa la bla tuwa mina bekata ko nyaini ni iga sigo permets-moi juste qui itre sans vraiment pour mettre madame à l'aise ça veut dire que muso ya on bolo farafina ya d'abord il faut que mo ka famu ka fo bonya ba de be muso kan aw ya mbawi aw ya muso yi ayam balma muso yi ito ye nya fanchi ça veut dire que d'abord constitution est reconnu aw ni am bay kele donc ça fait 50-50 maintenant tabolo kono hakilina ya aw détaillé parce que aw de ba mbalu aw de ba nakana aw de ba amblasra donc aw nya ka minande yo donc aw kana bla aw kuna muso baya de ba to ibe to kofe parce que ma ni be sekola iti bla nyefe donc hakilina fenfe ni ya anga jamana tariku ni tabolo la a hakilina nyuma abe muso yi mais dans ce cas kare muso la hali demseni fitini ni sera muso ma anga tabiala abe fo karsa otma ete malowa
donc o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba de bɛ muso la anw fɛ yan mais nazaraw nana ka na hakili yɛlɛma k'a fɔ a ye dɔ bɔ aw ka fanga la aw ka aw yɛrɛ bila an ka place la n bɛ misaliya ta n'a ye émancipation ta ça veut dire que ni ne y'i cɛ ye sisan ni courant kan ka sara ni 100 don e bɛ 50 sara ne bɛ 50 sara alors que an ka taabolo la anw b'a fɔ anw tɛ se k'an muso degun an muso tɛ sɛnɛ kɛ a tɛ sɛgɛn 100 in ne b'a sara a mana gɛlɛya cogo o cogo ne de bɛ jɔ ɲɛfɛ ka taa sara o kɔrɔ ye mun ye hali n'i ye tilali lajɛ tiɲɛ tilali lajɛ fila bɛ di cɛ ma tubabu b'a fɔ ko ko y a l'inégalité mais anw b'a bila an kunna n'a tilala 3 ye ni 2 dira anw ma e ye ne balimamuso ye e kan k'i ja ka sanu san ka t'i ɲɛnajɛ n'o wari banna i bɛ n'i balimakɛ fɛ yen ne mun bɛ k'a 2 in baara e ye ne ka maa ye i bɛ segin ka na so mun kan ka d'i ma o bɛ d'i ma donc o de y'an ka taabolo ye donc an kana fili k'a fɔ ko tubabu bɛ ka an bila minɛn min kɔnɔ o tɛ muso tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an ka jamana kɔnɔ donc f'aw k'o faamu maintenant taabolow kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ degun dɔ bɛ yen degun dɔ bɛ musow kan o ye musow yɛrɛ bɛ degun mun fɔ an ye i b'a ye k'a fɔ fanga mun yɛrɛ dir'i ma i ma tilo baara la parce que sokɔnɔ baara e bɛ bɔ yan sisan i bɛ t'i k'a kan fo ka taa minuit si i b'a k'a tɛ ban i t'i jɔ donc o kama fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ i tɛ se k'o fara i bolo kan ni ne fa nana e de bɛ yen ni ne ba nana e de bɛ yen ni kɔngɔ bɛ ne na e de bɛ yen ni bana bɛ ne na e de bɛ yen ni den bana na e de bɛ yen e bɛ tilo baara la san jumɛn k'e bɛna baara wɛrɛ ta donc c'est ce qu'on appelle la distribution des tâches dɔ de dira e ma mun yɛrɛ ye an ka tabiya sigiyɔrɔ ye la matrice de notre culture et de notre société aw b'o de kɔnɔ donc cɛ ye falini kurunin de ye a bɛ taa baara kɛ a bɛ n'a d'aw ma aw k'a dun aw ka an tulokɔrɔ duman fɔ an ye donc kuma in b'o de nɔfɛ donc a kana par exemple hali hakilina kɔnɔna na ne ye jateminɛ min kɛ u b'a fɔ ko femme d'affaires promotion des femmes walima loi dɔ bɛ yen ko ka dɔ di muso 50% ni mɔgɔ 3 don 1 kɛ muso ye nin bɛɛ ye ka yira k'a fɔ ko ka don an kunna diyagoya ko an bɛ jamana min kɔnɔ ko an kelen don ko ka musow lagosi munna u b'o kuma fɔ a kuma min bɔ tubabuw da ka ca faransi parce que faransɛw de tun bɛ muso lagosi n'i ye faransɛw ka drapeau lajɛ sisan i b'a ye muso dɔw kunkolo dessiné b'a kan ko Jeanne d'Arc faransi tun bɛ bolo la anglais bolo jɔnya na waati min na n'u ko faransi ko tun banna diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ faransi tɔw tun tɛna fɔ bilen cɛw dɛsɛra complètement muso in de wulila ka mugu ni kisɛ ta k'i bila cɛw ɲɛ ka taa faransi bɔ bolo la donc faransi bɔlen bolo la sisan muso ye sanga de sɔrɔ sisan o ye mun kɛ comme a waati la u t'a fɔ ma ko silamɛw ye jadisiw ya olu fɛ église fana de tun bɛ yen donc o église fana de taara ko parce que muso in ye kulusi min don patron min don ka taa kɛlɛ kɛ ka faransi bolo la dɛ ko muso ka kulusi de bɔ ko ka tafe de siri muso ko k'a tɛ se ka tafe jipu don dɛ k'ale bɛ a ka patron de to a la o ye muso in ta ka a siri bere la ka a bila kun kan ka tasuma mɛnɛ na fo ka taa jeni donc o de kɛra muso sara ye faransi ye donc depuis waati la faransiw commencera ka muso de lagosi kosɛbɛ donc u taalen fo diɲɛ taalen ɲɛfɛ sisan musow ka wuli ka jɔ olu de ko k'u bɛ bɔ lagosili kɔnɔna na ko fo olu ka na o place de la k'olu ni cɛw bɛɛ ye kelen donc o kɛlɛ ni o lagosili min o manamana ko n'o miirisiw minnu kɛra faransi dɛ faransɛw de bɛ o kuma ta sisan k'u bɛna don an muso kunna o y'a sɔrɔ déjà an fɛ yan yan'o jo bala bɛ to ka du ka histoire fɔ Sikaso ye Sikaso tata ninnu ni u bɛ fɛn a tɔgɔ bɔ a kɔnɔ Sikaso yɛrɛ fɛn muso tɔgɔ de don donc o y'a sɔrɔ an fɛ yan déjà muso jɔlen don o jɔyɔrɔ la cɛw bɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn la muso tun b'a bɛɛ la hali an ka kurukafuga ninnu bɛɛ ta o y'a sɔrɔ sariya yɛlɛma tɛ tɔw fɛ yen mais an ka sariya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jamana sigikafɔ bɛ kɛ fan o fan ko muso bɛ se ka gɛrɛ o yɔrɔ la k'a ta fana fɔ o kɔnɔna na donc o ye k'a fɔ ko an ka niveau la muso lagosi cogo de c'est pour ça aujourd'hui n'u bɛ kuma ko femme d'affaires bon d'accord an tɛ muso ka émancipation économique contre la an t'a contre la mais ka taa muso don ko la min ye kolokojuguya ye sisan ka kɛ gosili ni i n'a fɔ commerçant bɛ na u bɛ jamana escroquer ka exonération minɛ k'a fɔ k'u bɛ taa minɛnw san minɛnw tɛ san tuguni ka taa muso don o kalamanciya baara ninnu fɛnw na ko o de ye affaire ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ o dame d'affaire ka na an ka jamana kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la an b'o kɛlɛ an b'o kɔ mais n'o ye affaire yɛrɛ yɛrɛ k'u sigi ka jateminɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ye nin fɛn ninnu de tigaw de b'an fɛ yan kɔrɔbugu de b'an fɛ yan nin fɛn minɛnw de bɛ dilan an fɛ yan an bɛ se ka nin fana dilan an fɛ yan kɔrɔ bɛ parata cogo min na seko ni dɔnko b'an fɛ k'o ta sisan ka to o feere
diɲɛ kɔnɔna na ka na ni nafolo ye mais a ko n'a b'o muso ninnu kun titi diba yɛrɛ mana bila o ko kɔfɛ a yɛrɛ bɛɛ bɛ soutenir o ko la Bokum am segin kana bismillah an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan malien den fanba tila bɛɛ kelen don ka parti politique mɔgɔw bila kɔfɛ parce que bɛɛ ka fɔ la ko olu ye jamana in kɛta olu ye jamana in firi olu ye jamana don ta o y'a bɔta an bɛ k'a ye fana tuguni o parti politique kelen fɛnɛ parti politique yɛrɛ ka fɔ la ko transition y'u bila kɛrɛfɛ donc ne fɛ jamana ka ɲɛ t'a la yala hali ni transition ye parti politique bila kɛrɛfɛ a man ka parti politique ka gɛrɛ transition na walasa baara taabolo ka ɲɛ wa d'abord transition ma parti politique bila kɛrɛfɛ o ye kelen ye ensuite ni coup d'état kɛra a bɛ komi n'i bɛ ballontan na ni mi-temps fiyɛra mais e ye ballontan na ye a fɔra ko file fiyɛra e b'a fɔ ko fo e ka jouer wajibi la k'a sɔrɔ arbitre ma file fiyɛ o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ politicien c'est entre parenthèses pendant la période de transition i bɛ hakili jakabɔ de kɛ n'i bɛ se k'u dɛmɛ n'a ka di ye dɛ wajibi tɛ n'i ye jamanaden ɲuman ye n'i b'i ka jamana fɛ hakilina minnu b'i bolo i b'o di mais i tɛ transition kɛlɛ parce que i presselen no transition yɛrɛ ka bɔ yen mais e ka jateminɛ kan ka kɛ jumɛn ye sisan ni transition banna ne dun ye politicien ne bɛ fanga de ɲini na ne bɛna jamana mara ni hakilina jumɛn ye Asimi ninnu ye taabolo minnu ta bi ni an yɛrɛ bɛ hakili la k'a taabolo ka ɲi o bɛ se ka pérenniser cogo jumɛn o bɛ se ka sankɔrɔta cogo jumɛn yɛrɛma hɔrɔnya in n'an b'a kɛlɛ nɔfɛ o bɛ se ka sinsin fɛɛrɛ jumɛn ni dabari jumɛnw na donc nin ye waati ye parti politiques kan ka hakili jakabɔ kɛ waati kunkurunin mun kɔnɔna na transition janya o janya a bɛ ban o maintenant n'a banna a bɛ na di jɔn ma politiciens tɛ ya donc an kan ka labɛn de kɛ bi k'a fɔ gɛlɛya mun y'an sɔrɔ ni transition yɛrɛ mun y'an sɔrɔ an bɛ fɛɛrɛ jumɛn tigɛ an ka mara kɔnɔna na marako ɲuman na mun b'a to o ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ bilen hakili jakabɔ kan ka k'o ye maintenant i ye yɔrɔ mun fɔ jamanadenw ka hakilina parti politiques kan jamanadenw b'o jɔ fɛ parce que normalement politique ye hɔrɔn baara de ye a kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ i ye nin bila k'i bɛna jamana kuma bɔ ni hakilina ye hakilina mun b'a to jamana bɛ bɔ kɔlɔlɔ kɔrɔ jamana bɛ taa ɲɛfɛ i y'o layiru de ta jamanadenw ye mais n'i ye jamanadenw janfa k'a kɛ yɛrɛ ko ye mais jamanadenw kan ka tigɛ e la o ye wajibi ye mais an y'a ye k'a fɔ parti politique bɛɛ tɛ o parti politique minnu ye mara kɛ kuma b'o de nɔfɛ ni an sirannen don k'a ɲɛsin u ma k'u ɲininka u dalakan na parce que ni financement des partis politiques ta parti politique kan ka financer de pour que jamanadenw bɛ kunu k'u ɲɛ yɛlɛ u bɛ faamuya kɛ parce que bi ni économie ta ne bɛ ka wariko kuma mun fɔ maa joli bɛ k'a faamuya ne bɛ ka kuma mun fɔ c'est technique donc a ka kan u ka lakalan u k'a faamu est-ce que beaucoup bɛ ka kuma mun fɔ a bɛ se ka kɛ wa a tɛ ka kɛ wa tiɲɛ don wa an kan ka to a kɔ an man ka to a kɔ o faamuya kan ka d'u ma donc wari de kan ka bila pour que olu faamuyaw n'o kodɔnw n'o fɛnw ka faamuya mais n'i y'o wari ta ka taa n'o y'i ka so o ka kan wa o man kan o ye fɔlɔ ye jamana kalifali la i ma jamana mara ka ɲɛ donc politique de ye minan ye minan mun bɛ jamana mara fura tɛ mɔgɔw bolo donc politique tɛ se ka bila kɛrɛfɛ parce que hali i ka du i b'a mara ni fɛɛrɛ de ye politique tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ kɔ hakili jakabɔ pour que ka fɛɛrɛw sɔrɔ fɛɛrɛ mun b'a to gɛlɛya mun bɛ yen i bɛ se ka bɔ o kɔnɔ o ye wajibi ye i tɛ se ka bɔ o kɔnɔ mais a ɲuman bɛ yen a juguman bɛ yen a bɛ komi bi an bɛ ka silamɛya ta an bɛ ka fɛn minnu fɔ jihadisiw ma silamɛya ko tɛ o adamaden dɔw de kelen don ka silamɛya fini ta ka biri u yɛrɛ da la u bɛ ka jogo dɔ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ o ni silamɛya tɛ kelen donc politique fana ani minnu ye mara sɔrɔ u ma politique kɛ u y'u yɛrɛ de dilan u hakilila k'u y'u yɛrɛ dilan mais yɛrɛ tiɲɛ don parce que adamaden n'i m'a faamu k'a fɔ i bɛ sa don dɔ ko i denw bɛ yen i mɔdenw bɛ yen i tɔgɔ bɛ to kɔfɛ n'i y'a i hakili to i yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ i bɛ fili b'a kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ fɛn fɛn y'u an ka nafolo suɲɛ ka u denw bila ka taa études ni fɛnw na k'u b'u yɛrɛ dilan k'u b'u denw ka avenir dilan mais n'i ye seginna kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a si ka avenir ma dilan bi bi in na n'i ye misali ta président kɔrɔ yɛrɛ den na a bɛ min bi donc i ma kɔlɔlɔ lase i kɔ ma wa donc i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka jamana dilan i t'i miiri yɛrɛ la i b'i miiri ɲɛfɛla la parce que ne bɛ misaliya dɔ ta ye sisan par exemple ne ko n ko ni ala ye fanga kalifa n na n bɛ centrale nucléaire dilan pour que courant prix bɛ dɔgɔya mais centrale nucléaire kelen n'i ko k'i b'a jɔ a ka ca ni mandat kelen ye 7 ans i b'o kɛ a jɔli la
bon ni ko ke to ke ko parce que était to inauguration là parce que et to te fo ola o be ke sa njumɛn ni dun yo ke ça veut dire que usine minnu bɛna kɛ kɔfɛ courant prix bɛ dɔgɔya i bɛ se ka industrialisation kɛ ne denw tɛ baara sɔrɔ ne mɔdenw tɛ baara sɔrɔ maliyɛnw tɔw tɛna baara sɔrɔ donc ne hakili la baara ka kan ka kɛ o hakilina de ye mais ni ne ko n ko ne bɛna taa FMI ou bien Banque mondiale la ka taa 100 millions minɛ ka 20 millions projet nin dɔ financer ka 80 millions bila n kun mais ne den bɛ kɛ zonden ye a bɛ don a tulo la ni don min na ne yɛrɛ tɛ réseau kɔnɔ ne den tɛ don yɔrɔ sɔrɔ mais ni ye maliyɛn bɛɛ bila niveau kelen na ni den fɛn fɛn n'i ma kɛ fugari ye n'i y'i ta ɲini i bɛ taa sɔrɔ donc an kan k'a fɛɛrɛ de kɛ pour que bɛɛ ka bila niveau kelen na chance ka di bɛɛ ma bɛɛ ka se k'i ka hakɛ ɲini i ka seko n'i ka dɔnko la k'i ka hakɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ ne hakili la jamana kan ka baara n'o de ye maintenant politicien minnu y'an mara politicien 55 tɛ ko ye u dɔnnen don an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la maa minnu ye jamana ci u bɛ yen a caman bɛ yen u ma sa fɔlɔ u bɛ yan u dɔnnen don parti politique minnu ye jamana mara ka jamana bila nin lahalaya in kɔnɔ e b'i ban den wolo ma ko parce que e den fɔlɔ kɛra lujuratɔ ye wa ne hakili la problème t'o ye o donc parti kuraw ka na den kuraw ka wolo minnu b'a essayer ka gɛlɛya minnu sɔrɔla k'olu ladilan ne bolo o ye hakilina ɲuman ye donc parti ka continuer ka financer parti kuraw ka continuer ka kɛ mais a ka kɛ tiɲɛ kan ni maa n'i ye jamana janfa i ni mun ka kan i ka jan ye ni maa minnu fana k'olu ti jamana de fɛ mais i ka récépissé bɛ minɛ i la c'est aussi simple que ça parce que sariya de bɛ yen o i kan ka lahalaya dɔw de baara i kan k'i ɲɛsin jamana de ma a ma fɔ k'i k'i ɲɛsin yɛrɛ ma o association tɛ ko k'a fɔ i bɛ taa n'a ye i ka so o a fɔra de k'i ka hakili jakabɔ kɛ k'i ka na jamana dɛmɛ n'i ka hakilina ye maintenant jamanadenw b'a lajɛ i ye hakilina mun fɔ a ka ɲi wa a man ɲi ni jamanadenw tugur'i kɔ baara bɛ kɛ o bɛnkan kan mais n'i y'o fana sɔsɔ o fana ye janfa ye o n'i y'o janfa kɛ mais i kan ka ɲangi o mais an y'a ye jamana in kɔnɔ mouvement démocratique ninnu taara ni mun ye u taara ni wari dun ye u taara ni ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don ye donc fɛn fɛn n'u y'a kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ bɛ bɛnbɛn kɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n balimakɛ sera a ma justice u y'u dilan cogo di u yɛrɛ ka fɛn dabirilenw olu de b'o protéger u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fanga di ɲɔgɔn ma u bɛ don ministériyaw ni fɛnw na n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'i segin kɔfɛ dɔrɔn i b'a ye maa minnu donna fanga kɔnɔ fo bi u b'a kɔnɔ u ti bɔ u denw n'i ye magistrat lajɛ i b'a sɔrɔ u denw de ye magistrat ye n'i ye enseignant lajɛ i b'a ye u denw de don n'i ye police lajɛ u denw de don u denw de don donc quelque part an ye système dɔ de créer mais mouvement démocratique de y'a créer i b'a ye k'a fɔ bi bi na hali ni ye armée ta on a des généraux qui sont milliardaires est-ce que c'est normal donc a bɛ ye k'a fɔ mauvaise gouvernance ni an bɛ k'a fɔ politique mauvaise gouvernance bɛ niveau caman na n'i ye armée ta mauvaise gouvernance tun bɛ yen n'i ye école ta mauvaise gouvernance tun bɛ yen n'i y'an ka société ta mauvaise gouvernance bɛ yen n'i ye an ka alimamiw ta mauvaise gouvernance bɛ yen n'i ye an yɛrɛ ka taabolo ta n'an b'a fɔ coutume ni fɛnw u si t'u minɛn kɔnɔ bilen donc o b'a yira k'a fɔ an kan k'an yɛrɛ ɲininka bi bi in na n'i ko politique man ɲi mais politique ye jɔn ye maliyɛn den tɛ yan an dɔ balima tɛ yan lamɔ tɛ yan mais mun de bɛ yen donc fonction in ko tɛ o mais a bɔra yɔrɔ min na ka na se yɔrɔ in na o de bɛ jateminɛ donc fɛn mun na an b'a fɔ ma politiquement l'éthique et la morale adamaden ni fanga dir'i ma parce que n'a fɔra k'i ye fangatigi ye ça veut dire que fanga dɔ de bɛ d'i ma pour i bɛ se ka ko kɛ jama dɔ bɛ jɛn n'a ye k'u ka fanga kelen kelenninw ta ka d'e ma ko e kelen k'a kɛ anw tɔ b'i kɔ mais maintenant a kɛko ɲuman o bɛ dépendre de ni i yɛrɛ bɛ saamɛ i b'a dɔn ne bɛ se ka pape don kaso la nka jɔn la n ti baga a ma ne bɛ se ka nin ko in kɛ n bɛ se ka nin wari in ta maa tɛna se ka n bugɔ maa tɛna se ka n don kaso la mais hɔrɔnya yɛrɛ la jogo yɛrɛ ka mun bɛ n na ni n bɔkolo kama n ti sɔn ka nin kɛ parce que maloyala ko don n'o tɛ adamaden na i tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye donc adamaden bɛ dilan ka bila o minɛn de kɔnɔ mais fɛn fɛn n'i kɛra ko i ye jamana janfaba ye minɛn dɔ kan ka sɔrɔ mun b'i ɲangi mais an y'a ye Mali in kɔnɔ yan nɔ wagati tɛmɛnen ninnu na bɛɛ bɛ ko kɛ a ka di i ye cogo min na fosi tɛ bɔ fosi la i bɛ drogue feere i ka so kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ye drogue feere i ka du dɔnnen don bɛɛ fɛ an bɛ yɔrɔ dɔn Bamakɔ yan kabini an denmisɛnnin ma drogue bɛ feere fo bi a bɛ yen bɛɛ b'a dɔn fɛn mun bɛ yen fɛn tɛ bɔ a la maa t'a fɔ ko drogue tɛ feere diɲɛ kɔnɔ mais i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ dogo k'a kɛ de parce que i bɛ boli i bɛ siran parce que ni sariya y'i minɛ i b'i si kɛ kaso la donc o exemple b'a to den dɔw bɛ siran k'a ko masina kɛ minnu fana y'a kɛ olu bɛ ɲangi mais an y'a ye an de ka jamana kɔnɔ yan
bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ko masina a bɛ kɛ nin du in kɔnɔ a bɛ kɛ n'a tigi minɛna i b'a ye o dugusɛjɛ a bɛ kɛnɛ ma fosi tɛ bɔ foyi la donc impunité in o de y'an ka problème gɛlɛma yɔrɔ ye donc a bɛ champ bɛɛ kan le champ politique bi in na on pense que moralité kan ka don a la et autorités bɛ ka mun kɛ bi n'u bɛ k'a fɔ ko u bɛ ka politiciens bila kɛrɛfɛ non ni maa y'a ka coup d'état kɛ a b'a ka baara la mais e bɛ se k'a fɔ ko e b'a pouvoir gérer à place la cogo di ko e hakilina de kan ka kɛ ka jamana mara o bɛ se ka kɛ cogo di non ni na ni hakilina ye n'a hakilila k'a ka ɲi n'a y'a faamu ou bien ni sera k'a convaincu a bɛ se k'a ta k'a don ba la mais e tɛ se k'i sigi ko parce que e ye politicien ye ko e bɛ fɛ k'a kɛ cogo min na ko fo a ka kɛ ten non o tɛ ɲɛ o donc i ka wagati mana se ni i yɛrɛ ye fanga sɔrɔ don min na i bɛ fɛ k'a kɛ cogo min na i b'a kɛ ten mais pour le moment a bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo minnu fana bɛ ka jamanadenw ka hakilinaw lawaleya n'a bɛnn'i ma o don n'a ma bɛn i ma fana c'est ton droit il y a aucun problème ayiwa sa régime bɛ k'an signalé ko wagati sera inchallah folikan jumɛn b'i bolo voilà donc folikan min bolo comme bi ye jamana 14 janvier fêti don jansan don ka ɲɛsin an ka jamana ka wulikajɔ ma ani jamanadenw ka wulikajɔ ma ni ɲɛmɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma ka a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ bi ko an ka danbe ko an tɛ tulonkɛ la tuguni k'an ka hɔrɔnya an tɛ tulonkɛ la tuguni an tɛ tulonkɛ jamana masabaya la tuguni donc ala ye o don min yira anw na an bɛ ala fo ka barika da k'a fɔ ko ni wale sera ma kuma o kuma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka babu kɛ aw ka kɛnɛ kan o bɛ k'an ma nisɔndiyaba ye k'a fɔ ko Assimi Goïta kuma min fɔ ko s'il échoue ko la jeunesse a échoué a yirala on a ma fɔ Assimi ɲɛna échec kun tɛ nin na a y'a diya a bɛ gagner a ma diya a bɛ gagner parce que an ka jeunesse minnu bɛ yen bi an ka génération surtout yɛrɛ o début sur les remparts anw ma dege défaite la an tɛ succès o succès parce que an y'a ye fɔ jamana kɔnɔna na jamana in ye sira min tagama a kɔlɔlɔ barika bonyana kojugu défaite cayara kojugu kan ka taa se don défaite wɛrɛ kɔnɔ tuguni o de y'a to Che Guevara b'a fɔ ko ani Thomas Sankara ninnu b'a fɔ ko la patrie ou la mort nous vaincront yɛrɛ olu kɔnɔ an t'o fɔ dɛ an ko la patrie de ou mort à l'ennemi nous vaincront c'est-à-dire soit i bɛ na an bɛ jamana jɔ ka ɲa ni a tɛ jɔ a bɛ jɔ i kan k'a fɔ ko an ka na an yɛrɛ faga k'a bɛ an tɛ sa ko la dɛ an bɛ balo de sisan pour que jamana ka se ka jɔ donc bɛɛ kɔfɛ k'i fo ka n babu ɲɔgɔn fo Bukum k'a fɔ ko u bɛ baara min na jamana kɔnɔna na halisa ala ka barikaba don a baara la ala k'u ka parti sankɔrɔta ala jamana nafa kosɔn merci monsieur Bukum folikan jumɛn b'i bolo bon folikan fɔlɔfɔlɔ mun bɛ ne bolo o ye kɛ aw yɛrɛ fo ani hakilina ɲuman in na parce que an tɛ wagati sɔrɔ tuma dɔ la kan hakilinaw cari bon donc ni aw ye opportunité d'an ma ka kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn jamana jɔ hakilina la ka n balimakɛ Pape fo u bɛ baara mun na an ɲɛ b'u la an dɔgɔninw don u bɛ sira mun kan an b'o encourager a sira ka ɲi parce que adamaden i tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ lagosiliw b'a kɔnɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ mais jamana ko don donc k'u fo u ka wuli ka jɔ la u n'u ka jɛkuluw bɛɛ fɛn fɛn faralen don kan nin baara in na ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka yira k'a fɔ bi na transition min n'an b'a kɔnɔ an kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye pour que transition in kuncɛ cogo bɛ se ka ɲɛ n balimakɛ Pape y'a fɔ fɛn fɛn n'i bɛ fɛ k'a dilan a bɛ dilan bɛn de kɔnɔ donc ni an bɛ fɛ élection ka kɛ hɛrɛ ni baden na a ka kan an bɛɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka bɛn an k'a dɔn k'a fɔ Mali de b'an bɛɛ sanfɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen an bɛ se ka nin bɛɛ surmonter na an bɛnn'a kan hali n'an bɛnn'a kan bi ko élection bɛ kɛ Bamakɔ dɔrɔn de an bɛnnen d'o kan lafiya bɛ Bamakɔ dɔrɔn de an ka président élu Bamakɔ yan gɛlɛya tɛ bɔ a la n'an bɛnn'a kan mais i mana élection kɛ cogo cogo n'an bɛnnen tɛ dɔ bɛ bɔ kɔfɛ mun b'a fɔ a ma kɛ nin yɔrɔ in na ou nin yɔrɔ in na a ma kɛ ka ɲɛ donc fɛn bɛɛ bɛ bɛn de kɔnɔ donc ne bɛ mun ɲini vraiment maliyɛnw ka bɛn n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ anw bɛɛ de ye anw minnu bɛ yan bi peut-être que fanga bɛ dɔw la dɔw hakili la ko fanga b'u la mais fanga bɛ Ala de la nin wagati in kɔnɔna na bi na i bɛ se ko dɔ la nka i kan ka se k'i tɔ to k'a sababu kɛ jamana in de bɛ to an kɔ donc an ka fɛn kɛ fɛn mun b'a to an kɔ tɛ tigɛ an na donc ne kɔni bɛ foli bila jamanadenw bɛɛ la ka foli bila an ka bi ɲɛmaaw ma Ala ka hali bi jamanadenw kanu dɔw la
ala ka lakana mun na a bɛ sɛnɛ bi ala k'a jidi mais an b'a ɲini u fɛ hali bi lakana gansan tɛ lakana ye parce que ni ye mɔgɔw lakana ni kɔngɔ b'u la lakana tɛ yen ni baara tɛ denmisɛnninw bolo lakana tɛ yen donc fɛn mun ye nafolo ko ta ka cogoya ye ka fɛɛrɛ ɲini o la n'o fɛɛrɛ sɔrɔla a bɛ lakana dɔ in basigi parce que ni mɔgɔw kɔngɔlen tɛ n'u b'u ka hakɛw sɔrɔ a ka ca ala fɛ jamana dɔ bɛ fara a basigi kan donc kumakan laban mun bɛ n bolo o ye nin ye hakɛto b'a kan sali ala muhamad o ɲana o diyara ye ne yɛrɛ b'aw fo kosɛbɛ aw nali an ka wele jaabi bi kumaw ɲana maa minnu bɛ k'an filɛ nin wagati na an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana kɔnɔ halisa ala ka bɛn ni kelenya ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ walasa jamana in ale bɛ taabolo min kɛ a tɔ bɛ se ka sinsin cogo min na ka taga fɛ o tuma la mali kunnafoni jabarani lajɛbaw hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi sigi ka kuma ye ale kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sibiri nata in na inshallah invité kura wɛrɛw olu bɛna kɛ an bolo kɔrɔ o tuma la aw k'an bɛn